n'o de bɛ tasirifu kɛ tasirifu yɛrɛ akika vocal suivant sisan ina fɔ wariko bɛ ere la e mako bɛ 79 ani 990 c'est à dire fɛn dɔ ka da yaga 100 na wala a kana dafa 100 quoi ni 100 lo a kana dafa 100 ni dɔrɔmɛ 100 yɛrɛ le b'a fɛ dɔrɔmɛ 1 b'a jɛ a bɛ to 99 parce que kati min ye musalisi de bon maintenant ne le b'a fɛ a ka taa kɛ wari babaw ye sisan i tɛna ni kati min ye dɛ i bɛna ni Allahu de i bɛ kawati min ta ka bɔ i bɛ Allahu de kɛ ka kawati min ye k'i ka kawati min yɛrɛ yɛlɛma k'a kɛ Allahu ye ka Allahu ka hu ni k'ale bonya k'ale kɛ kawati min yɛrɛ ye sisan donc hindi ti do yen tuguni donc ale fana n'a wurudi cogo lo mais ni na an b'a ɲɛfɔ komi a bɛ cogo min na tartibi i n'a fɔ a nana cogo min na ni mako bɛ 99 na c'est à dire dɔrɔmɛ 1 k'a jɛ 100 na i b'a fɛ k'a baara i t'a dɔn i b'a kɛ cogo min na i bɛ wari nin fɛ i t'a dɔn i bɛ wari nin sɔrɔ cogo min na inshallah donc mɔgɔ min mako bɛ 99 na i t'a dɔn i b'a sɔrɔ cogo min na sɔrɔ se t'i ye i yɛrɛ kɔni ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ wari nin sɔrɔ ɲɛ foyi t'i bolo ele ko sisan kɔni n bɛna Ala ye Taala yɛrɛ de wele sisan ka se ka wari nin sɔrɔ masha Allah a cogo filɛ an bɛna n'o de ɲɛf'i ɲɛna fajar ni fajar le i bɛ don a kaliwara fajar da ka bɔ fajar wɛrɛ i bɛ bɔ k'a sɔrɔ dunan dɔ sigi n'o ni wari nin ye k'i kɔnɔ a kɛra 40,000 o k'a ta dɔrɔmɛ 1 na ka taa bila 99 na sa i mako b'o wari hakɛ nin dɔ la ni mako bɛ 20 la kana fɔ ko Badara ko 100 i bɛ taa 99 don non i mako bɛ wari min na 20 lo bɛ e mako dilan e k'o kɛ dɔrɔn o ka di Ala ye ka tɛmɛ quoi Ala k'a ye tiɲɛ na i ma nata i mako e y'a lɔn ko Ala tɔgɔ de bɛ se ka 100 sɔrɔ dɔrɔmɛ 1 de b'a jɛ 100 na mais ele bɛ min fɛ o ye 20 de e danna 100 Ala tɛ dan sɔrɔ i la Ala y'a baara i ma nata wa i limaniya ka ɲi i ka limaniya cogo ka ɲi i ma kɛ dansagobaga ye i ye ko kɛ k'a dama ka ɲa i mako bɛ min na i y'o de yira Ala la n b'a la n mako bɛ 20 de la n gɛrɛsɛgɛ 20 na i donna fajari yanni fajari bɛ bɔ n'i y'o kɛ i b'a sɔrɔ de bi tarfatu ayinun i bɛ wari ni hakɛ sɔrɔ o ka di Ala ye kojugu tuma dɔ la i b'o 20 min kɔ Ala fɛ Ala yɛrɛ bɛ se ka kɛ 20 ye a bɛ se k'a bɔ 100 nin yɛrɛ kan ka waati min dan ye 100 ye mais a b'a bɔ 100 nin kan ka taa bila 100,000 Ala b'o d'i ma k'a yir'i la k'i ka fonisiriya ani ka limaniya ani i ma kɛ yɛrɛbaya ye i ma kɛ nataba ye i danna yɔrɔ min na Ala bɛ dan ye k'a d'i ma bi kun fayakunun donc baara bɛ kɛ cogo min na nasi bɛ bɔ cogo min na a baara bɛna kɛ cogo min na a kaliwari bɛ don fajar ni donna fajar na fajar wɛrɛ bɛ bɔ an bɛna don a détail la k'a ɲɛfɔ donc an bɛna vidéo nin lalɔ an bɛna vocal nin tigɛ yɔrɔ la ka nin partager réseaux sociaux sanfɛ ale ni an ka sans pour réussir ninnu fana tɔ sanfɛ o k'a dɔn ko kalanbulon wɛrɛw b'an bolo n'o de ye savant en privé Nuraniya ye ale yɔrɔ nin savant privé Nuraniya nin sanfɛ an bɛ fɛn minnu jigi yan o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ Ala tɔgɔ minnu ka sani ni kunufaya kunu lo tabdilu minnu saniya ni nɔgɔden kelen taara tabdilu saniya saniniw tasirifu saniya saniyaniw Ala tɔgɔ saniya saniyaniw n'i y'a baara bɛɛ i b'a nafolo sɔrɔ bi kun fayakunun ɲɛtugu ni ɲayɛlɛ a ka teli tuma dɔ ka tɛmɛ hali tabdil kan ɲɛtugu ni ɲayɛlɛ lo mais nka jurumu ko taara foyi taara o y'u Ala tɔgɔw bila yɔrɔ o groupe tɔgɔ le ye savant privé Nuraniya savant privé Zulmaniya fana bɛ yen dɔwɛrɛ tɛ bila yɔrɔ la ni batuta samiru tabdil Ala tɔgɔ nɔgɔnɔgɔninw Zulmaniyaw dama de bɛ bila o fana bɛ yen mais nin t'o ye nin ye Nuraniya t'ale ye kalandenw b'an fɛ kalanbulon ninnu sanfɛ yan kalanden caman o yɛrɛ t'a dɔn ko groupe wɛrɛw b'an bolo ko kuma tɛ ko kalanbulon wɛrɛw b'an bolo kalanbulon ka ca o kama la an bɛ to ka ninnu dɔw kɛ ten k'o partager kalanbulon tɔ ninnu na walasa kalanden tɔ minnu t'a dɔn k'a fɔ ko kalanbulon wɛrɛw b'an bolo olu ka se k'a dɔn k'a fɔ ko kalanbulon wɛrɛw b'an bolo donc o kosɔn an bɛ nin jigi duba groupe tɔw sanfɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko kalanbulon ka ca an bolo aw ni ce ani min mago bɛ nin Ala tɔgɔ in na o ka taa savant privé Nuraniya sanfɛ k'i b'a sɔrɔ